investisseur do aya ya ye mo reçoit ayanga délégation reçoit tugomina amasene ka kuma ka beyaye aya reçoit niso diakono ka irana ko aye triwi kantoya anga délégation ba minana mugodo bala min bayira malien la ko président de la transition me fait wo fenke malien na fa de bala ya do Mali sisa problème folo o yi lakana ko yi aflana o yi dumni ko yi donc délégation minana una no kuma fo parce que bado ko lakana ko la avion chama banga jamana la au Brésil dumni ko fanala agriculture ni élevage ani Brésil ambe coopération la mena aflana ambe kori chama sene Brésil bande mo fanala donc ministre nana nefe u ye réunion saba de ke ka ira ko ambe se ko chama ke ñogon fe so da su fanana na u ka barake uska extra la proposition du ban fe Mali be se ka ni bere pare tugomina ambe to proposition que président reba laje ka décider min ka da buke mais anga relation ni Brésil koni wiye impulsion bado so parce que ni Afrique jamana ulaje na temena jamana ube portugais kanfu jamana minu Afrique jamana auto délégation ba minana ni nyamo ba minana ketema beka we Malika délégation et Brésilien wo apprécier kosobe o de kama ba don ko suite benina